Nouvelle dumanw bɛ yen, mais n balimaw, dusukasi fana bɛ yen. Nouvelle fila bɛ yen bi. Mali avion, an ka force spéciale, u ye intervention kɛ bi. A bɛ da zana la. U ye intervention kɛ bi yɔrɔ min n'a bɛ fɔ a ma la ville de Bamba. N balimaw, n bɛna ko caman révélation kɛ. Ala ka MINUSMA ta teliya joona ka bɔ an ka jamana kan. Ala ka MINUSMA tagali teliya ka bɔ an ka jamana kan. N balimaw, est ce que i y'a faamu? Armée ye intervention complexe de kɛ bi Bamba. U ye Bamba attaqué. An bɛna n da don a la. Malheureusement, an ka mɔgɔw nin tora a la, an ka mɔgɔ dɔw nin tora a la, mais an ye fagali da jugu kan. N balimaw, terroriste ɲɛmɔgɔ ɲɛmɔgɔbaw de sara, u ka chef de guerre, olu de sara. N balimaw, an bɛna ka na n da don a la. Est ce que i y'a faamu? Donc a ye vidéo partager. An bɛna nin de bɛna k'an ka sujet san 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 san. K'an ka Serifukɛ fo, Cheikh Sherif Tiyami Ayidara, kabako fura tigi. Ala ye Serifukɛ sɔn kabako fura la, fura minnu n'a ka ɲi bana baden ma: tension, diabète, furudimi, rein-dimi, kɔdimi. Serifukɛ ka numéro ye 75 64 10 10, 75 64 10 10. K'an ka kutubu n'an ka waliw fo, n'o ye Sɛku Lasana Kane belebele. A bɛ Segu, a tɛ taa, a ti mɔgɔ ci. Ko o ko n'a gɛlɛyara Maliko la, wuli bɛ kɛ ka sɛgɛrɛ wa. Ko bɛɛ ka labɛn kɛ, an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Segu, Sɛku Lasana Kane ka mawuludu kɛnɛ kan. O tɛmɛlen, ka Sɛki Sala fo, Kanjalo, ale de fa ye Segu Dawuda Kanjalo fo yan fo Tubakura. Morikɛ ka kuma man diya. Actuellement a bɛɛ Mali kɔnɔ, ni minnu mago b'a la, an b'a ka numéro las'u ma. Donc balimaw, a ye vidéo partager. Nin vidéo a tɛna kɛ vidéo jan ye. A b'a kalama bi, a bɛ fɔ dugu min ma ko Banba, Mali ka force spéciale ani Mali ka avion, an ka hélicoptère, an ka avion de chasse, an ka commando spécial, balimaw, ye kabako intervention de kɛ Banba bi. An bɛ wagati min na, balimaw, i b'a ye k'a fɔ MINUSMA kan k'i ka minɛn bɛɛ cɛ ka bɔ Mali la d'ici le 31 décembre. U tagatɔ la, u bɛ ka faux rapport kɛ Mali kan diɲɛ don o don. Olu de bɛ ka kunnafoni jugu cari ko Tɔnbɔkutu bɛna minɛ, Nord bɛna minɛ, ni dugu bintɔ don, ni mɔgɔ hakɛ terroristew ye blocus sigi nin yɔrɔ la. A information bɛɛ bɛ ka bɔ olu de bolo. Ni MINUSMA bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ, n balimaw, a bɛ kɛlɛkɛminɛn de di juguw ma pour que u ka jamana goloba. Ni jamana golobara sisan, donc an bɛɛ y'a faamu, an bɛɛ bɛ wuli ko MINUSMA kana taa, insécurité bɛ yen. Donc u bɛ fɛ ka Mali armée tɔgɔ tiɲɛ, ka Mali armée lagosi. Balimaw, o de la u taatɔ, u ka kɛlɛkɛminɛnw, u b'a fanba di terroristew ma, u ka se ka attaquer. Sinon balimaw, fanga foyi tɛ terroristew la. Ni juguw ma minɛn d'u ma, fanga t'u la k'u bɛ se ka armée malienne attaquer ou bien k'u bɛ se ka camp dɔ attaquer an bɛ wagati min kɔnɔna la. Donc o de senfɛ, fo bɛɛ k'a dɔn, Mali armée bɛ ka se yɔrɔ la fɔlɔ, an kun tɛ ka se yɔrɔ mun na. An kɛlen ka Ber minɛ terroristew la, n balimaw, Ber minɛli ma diya u ye, Ber minɛli ma diya MINUSMA ye, Ber minɛli ma diya CMA ye, Ber minɛli ma diya terroristew ye. Ber de bɛ ka bi tubabuw ka diɲɛmɔgɔ dabali ban, parce que trafic de drogue bɛ kɛ yen, terroristew bɛ don yen. Faransi bɛ minɛnw bɛɛ ladon baji de fɛ ka tɛmɛ Ber fɛ ka taga di, est ce que y'a faamu, terroriste minnu bɛ nord la ani CMA ka mɔgɔw. Donc i b'a ye k'a fɔ Ber minɛlen, jikanaw bɛ ka surveiller. Ber minɛlen, n balimaw, i b'a ye k'a fɔ an ka bateau, n'o ye commandant bateau ye, i b'a ye k'a fɔ ale ye circulation a y'a daminɛ. N balimaw, fo a ka fɛn dɔ faamu. A ye nin yɔrɔ lamɛn, c'est très important. N bɛ ka na révélation min kɛ aw ye, a b'a dɔn Mali armée, an bɛ ka taa yɔrɔ la, an ma deli ka se yɔrɔ minnu na. Donc ka terrain maîtriser, o tɛ tile kelen ko ye. I bɛ jugu gɛn bi, mais i b'a sɔrɔ a dogolen bɛ kɛrɛdafɛlaw la, a dogolen bɛ badawolow la. Est ce que i y'a faamu? Donc Ber situation de bɛ ka kɛ sababu ye, terroriste gɛnna ka bɔ Ber, o bɛ ka taa Banba yanfan na ka t'u sigi ba bolofara dɔ in na. Donc armée bɛ ratissage de la. O de temps kɔnɔ bi, attaque complexe fila de kɛra. U ye la ville de Bamba, u ye o attaqué k'an ka camp attaqué. U ye bateau fɛnɛ attaqué, n'o ye commandant bateau ye, ale tɛmɛtɔ Banba. I b'a ye k'a fɔ, n balimaw, u y'ale fɛnɛ attaqué arme lourde la. Balimaw, terroristew ye kɛlɛ, u ye tir kɛ ni minɛn minnu ye, balimaw, an kana ɲɔgɔn nɛgɛ, nin minɛn dira u ma de, nin minɛn dira u ma. U ye tir kɛ an ka bateau kan, n balimaw. Est-ce qu'il y a faamu? An ka garde minnu tun bɛ bateau kan, olu ripostera. U continuera, u bɛ ka tir kɛ, u ka puissance de feu kun ka bon bi an bɛ wagati min na. Balimaw, i b'a dɔn k'a fɔ MINUSMA de ye janfa kɛ. U ye tir kɛ fo ka tasuma don bateau yɔrɔ partie dɔ la. Balimaw, o yɔrɔ de la, a y'an ka sarasiw fo. A y'an ka force aéroterrestre fo. Balimaw, a b'a kalama, u ye intervention de kɛ. A bɛ film na, a bɛ intervention ye cogo minnu na dɛ. N balimaw, n'u ko k'u bɛ bateau ta otage la, cɛw de parachutera ka bɔ sanfɛ. N balimaw, i bɛ ka cɛw jigintɔ de para la ka jigin bateau kɔnɔ, commandant bateau kɔnɔ. Balimaw, u y'an ka cɛw larguer de sanfɛla la ka jigin ka na commandant bateau kɔnɔ. N balimaw, est ce que i y'a faamu? U nana bateau kɔnɔ, u filɛ de ka riposte daminɛ ka tir kɛ terroristew kan. O ni terroristew bɛ tir la. N balima, an b'o la wagati min na, an ka avion Banba n'a alentour ka tɛmɛ Ber la, est ce que i y'a faamu, ka taa fo Tombouctou mara la. N balimaw, Mali avion ye gosili de kɛ. U bɛ ka frappe kɛ cogo min na, u bɛ ka frappe kɛ ten. E n balimaw, walahi, saya tiɲɛ don, saya kɛra, mais n balimaw ye dimi don u la dɛ. Est ce que i y'a faamu? Amadu Kufa ka mɔgɔw ni Iyad Ag Ghali ka mɔgɔw, u ka chef de guerre baden de sara. N balimaw, Banba localité la, an ye témoignage sɔrɔ. Mɔgɔ dɔw y'an wele ko tiɲɛ la, saya kɛra Mali armée ka côté la, saya kɛra civiliw ka côté la minnu tun bɛ bateau kɔnɔ. Mais n balimaw, armée ka riposte, aa, n balimaw, terroriste caman sara dɛ. Dɔ de da bɛ fɔ, sinon terroriste hakɛ min sara, mɔgɔ si tɛ se k'a da fɔ ni Ala yɛrɛ kelen tɛ bi. Est ce que i y'a faamu? Donc i b'a ye k'a fɔ u kɛlen ka tir kɛ, est ce que i y'a faamu, tasuma donna bateau na, bateau partie dɔ mɛnɛ la. N balimaw, n ka cɛw jiginna de hélicoptère plus a bɛ sanfɛ, hélicoptère 4 ɲɔgɔn de nana. Dɔw bɛ sanfɛ, dɔw bɛ ka juru, est ce que i y'a faamu, u bɛ ka juru fili ka jigin, dɔw bɛ ka jigin ka bɔ para la ka na jigin bateau kɔnɔna la. U jiginnen bateau kɔnɔna la, n balimaw, a ye bɔ fagali yɛrɛ. N balimaw, an ka force spéciale ninnu tɛgɛ nɔ man ɲi. Balimaw, u t'i bon k'i jɛ ko siɲɛ fila, u t'i bon k'i jɛ ko siɲɛ fila. An b'o la fɛnɛ, u ye camp fɛnɛ attaqué. U ye Banba, i b'a ye armée ka camp min bɛ yen, u ye camp fɛnɛ attaqué. Armée ripostera, n balimaw, arme lourde la. Sukhoi 27 ye baara kɛ, Albatros ye baara kɛ, hélicoptère ye baara kɛ. N balimaw, on a neutralisé plus de 50 terroristes, 50 terroristes, terroristes 50, an y'olu de bɔ baara la sur place. Wa terroriste cɛ dumanw de don. Est ce que i y'a faamu? Terroriste minnu don, u ka force spéciale de don. En réalité, nin terroriste ninnu, balimaw, ne tɛ ninnu jate terroriste ye dɛ. Ninnu ye MINUSMA ka force spéciale déguisé len en terroriste, mais u ma fa la. N balimaw, walahi, u kun ka objectif de ye ka tasuma don bateau na, ka bateau minɛ, k'an ka armée tɔgɔ tiɲɛ, ka population ja wuli. N balimaw, o yɔrɔ de la, aa, bi an ka drone ye intervention caman kɛ dɛ. Drone TBD Bayraktar, balimaw, ye fɛn kɛ min tɛ intervention ye. Balimaw, tellement que armée ye dimi don terroriste la, u bolila de, u tun bɛ fɛ ka bateau de récupérer. An balimaw, caman y'i kɛ ji kan dɛ. Balimaw, terroriste baden de y'i kɛ ji kan, camanba de sara ji la. Mɔgɔ terroriste baden, jiwoyo taara ni terroriste baden de ye. N balimaw, n bɛ ka min fɔ aw ye, est ce que i y'a faamu? O de siratigɛ la, an ka avion Arous, est ce que i y'a faamu, Banba, Sorgho, hali n bɛ ka kuma wagati min na, n balimaw, avion bɛ sankolo la, u bɛ bombardement na. U bɛ ka fɛn dɔ, u bɛ fɛ k'u bɛ fiɲɛ de don an ka armée ka tagali la, parce que armée bɛ ka monter de nord la. Fɔlɔ, kɛlɛ tun bɛ centre de la. Bi, armée ye kɛlɛ la déplacer ka na, armée bɛ ka na nord de la. U bɛ nin attaque ninnu kɛ de pour que ka armée ka progression de ralenti. N balimaw, an ye calendrier dɔ de di k'an bɛ camp bɛɛ occuper o temps kɔnɔna la. O de la, n balimaw, u bɛ fɛ calendrier in a délai de ka repousser quoi. I b'a ye k'a fɔ septembre la, ee, a tɔgɔ, ee, Aguelhok camp bɛ d'a ma, Tessalit camp bɛ d'a ma. N balimaw, kalo min bɛ da o kan, Kidal camp bɛ d'a ma. An ɲɛ bɛ enjeu la. Donc n'i bɛ taa Kidal, i bɛ taa nin sira ninnu de fɛ. Donc u bɛ fɛɛrɛ de kɛ k'an ka armée ka rythme, a ka progression rythme, ka o latraîner pour que armée kana se ka, est ce que i y'a faamu, armée ka sumaya ka taa camp ninnu occuper, camp minnu n'a bɛ CMA bolo, camp minnu n'a bɛ terroriste bolo, n'a bɛ MINUSMA bolo. Donc u bɛ ka armée senkɔrɔma de cɛ. Est ce que i y'a faamu? Ni attaque minnu bɛ ka kɛ nin yɔrɔ la, n balimaw, armée kun tɛ yen. Armée sera nin yɔrɔ ninnu na kɔsa in na de. Donc il va falloir du temps. Pour que ka nin jugu ninnu k'u bɛɛ neutraliser an bɛ wagati min na, n'a fɔra monter en puissance nin de don. Armée kun tɛ yɔrɔ dɔ la, armée bɛ ka taa o yɔrɔ ninnu na. N balimaw, an ka armée fo bi, walahi u ye mɔnɛ bɔ an na. Balimaw, Mali armée kelen de nin baara kɛ sans l'aide de qui que ce soit. A ye armée fo, victoire et gloire fama. Wallahi ne tɔ ne sɔnna an ka armée ye. N balimaw, bilahi n sɔnna an ka armée ye. Malheureusement, nous avons perdu 49 civils an ye min mɛn, 15 militaires olu sara. Ala k'u dayɔrɔ sumaya. Ninnu ye sebisiw de ye. Balimaw, kɛlɛ bɛ ka se a cɛminɛ yɔrɔ ma. An bɛ kɔrɔnfɛla de la sisan, an bɔra centre la, an bɛ kɔrɔn fɛ de, an bɛ ka taa de wa jɔcogo tɛ yen, an bɛ ka taa de, jɔcogo tɛ yen. Kidali kan bɛ di Mali armée y'a ye, c'est à dire an ka autorités y'a yira, u y'a yira MINUSMA la, u ko ko ka Kidali kan di bɔ a ma, u ko ko fura t'a la k'a bɛ di. Est ce que i y'a faamu? Bɛɛ kan taara mugu ni tasuma la, bɛɛ kan a taara mugu ni tasuma. Aguelhok ni Tessalit bɛ na di. N balimaw, olu bɛ di, a baara yɛrɛ bɛ sen na an bɛ wagati min na. Bientôt, à partir du 15, vous allez avoir de très bonnes nouvelles. Donc u bɛ ka nin baara ninnu kɛ de pour que an kana se ka taa ninnu kan ninnu na. N balimaw, tɛ se su bɛ se ka bɔ, mais walahi minɛn min b'an bolo, mɔgɔ tɛ se k'i jɔ an ye. Jamana jamana ni jamana kɛlɛminɛnw de bɛ anw bolo, c'est à dire mɔgɔ tɛ se k'i jɔ an ye quoi. U bɛ se ka na k'i dogo ka attaque dɔw kɛ, olu bɛ se ka kɛ, fo an k'o faamu. O tɛ se k'an pousser, est ce que i y'a faamu? Mais k'a fɔ k'i b'i jɔ armée malienne ka progression de ye, ko armée tɛ don camp de kɔnɔ, n balimaw, ni mɔgɔ mɔgɔ y'a kɛ, u b'i cɛ ci. A bɛɛ ni Ala cɛ, u b'i kɔnɔ kɛ wo ye. Donc bɛɛ k'a faamu bi, bɔnba dimi dɔ donna an na, mais dimi, balimaw, an k'a ta ni Ala ye, an k'a ta, est ce que i y'a faamu, ni cɛfarinya ye. A ka jugu, 49 civils, 15 militaires. An ka sarasi bɛɛ ni ka gɛlɛn a ma, an ka civil bɛɛ ni ka gɛlɛn a ma. Mais n balimaw, u sara kun min kama, o de ye ka faso kuma bɔ. U sara kun min kama, est ce que i y'a faamu, o de ye, n balimaw, pour que insécurité bɛ se ka ban nord la. N balimaw, Mali armée y'i nin di de pour que lafiya bɛ se ka na population kunda, pour que population bɛ lafiya, commerce bɛ se ka kɛ, balo dun ka fa, a bɛɛ bɛ sabati. U sara o sira de ka. Sebisiw, c'est des héros, héros de don. Est ce que i y'a faamu? Héros de don, balimaw, martyrs de don. Donc an kana sɔn ka bi jugu ka provocation kɔnɔ a n'u ka piège, parce que u bɛ fɛ ka mun de kɛ bi? A ye non, armée dɛsɛra, dɔw bɛ taa nin bɛ kɛ, nin bɛ kɛ, nin bɛ kɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ la. E Nigéria filɛ nin ye, a t'a la k'ale bɛ taa kɛlɛ kɛ CEDEAO la, mais Nigéria ka dugu fila bɛ yen, Maiduguri a n'u ka état de Borno. N balimaw, walahi armée tɛ se ka se yen, u ka armée tɛ se yen. Mais Mali armée de kalikan ye k'a bɛ taa Mali fantan naani bɛɛ la. N balimaw, sisan u bɛ ka kɛlɛ kɛ ba kan de, yɔrɔ ba sécuriseli ma nɔgɔn, mais a bɛ kɛ dɔɔni dɔɔni de. Balimaw, a bɛ kɛ dɔɔni dɔɔni. Mali armée ni effectif de bɛ ka yɛlɛn kɔrɔnfɛla la. Donc kɛlɛ in, il va falloir, est ce qu'il y a faamu, quelques mois voire une année pour que yɔrɔ bɛ se ka stabiliser, parce que an bɛ ka se yɔrɔ kuraw de la. Bɛrɛ filɛ nin ye, l'armée an ye san 10 de kɛ, an kun ma se bɛrɛ. Bon, nin yɔrɔ ninnu bɛɛ bɛ bɛrɛ alentour de la. Donc il va nous falloir un peu de temps pour que ka bɛrɛ n'a alentour k'a bɛɛ sécuriser. MINUSMA tun bɛ bɛrɛ, a tile kelen ma terroriste kelen faga. Est ce que i y'a faamu? A tun bɛ bɛrɛ, a tile kelen ma terroriste kelen faga. An ka jamana finitigiw a n'an ka jamana ɲɛmɔgɔw, u ye 3 jours de deuil décrété, tile 3. N balimaw, u y'o deuil décrété k'a yira ko u dusukasilen don mɔgɔ hakɛ minnu sara. Donc n balimaw, n bɛ vidéo bila, courant tigɛra, n bɛ vidéo bila. Donc yanni n ka vidéo bila, an bɛ Roi 12 fɔ, a bɛ baara min na, est ce que i y'a faamu, ka an balimamuso Fatumata Batuli Ɲani. Balimaw, a ye Madu Dunbiya évacueli min kɛ, an kɛlen k'a bila an ka page kan, vraiment an b'a fo la. A n'a bɛ ka wuluwulu bɔli min kɛ, est ce que i y'a faamu, ani dingɛw ka dingɛw sen samiya kɔnɔna la, Fatumata Ɲani Batuli, a ka foli bɛ yan nin yɔrɔ la. O tɛmɛnen kɔ, ka Mamala fɛnɛ fo, vraiment a bɛ baara min na jamana in kɔnɔna la, o fɛnɛ, u bɛɛ ka foli bɛ. An bɛ vidéo in bila. Salamu aleykum.